Mamune vilare shiri. O manana ibani mangenere. You are a bana jugu mangenere me. You are a banamega. Let the fegi tanto sa. Let the fegi tanto wallahi. You are pour la première fois je vais le faire. Est-ce qu'il est de la gagner état sous là? Shiri muni bal ni bawere ni fawere ko ben no ya emo. Ki tan wuru din ni wuru bay doron an slama furusiri ke doron. Ha? Monsieur Jabi, you are avec ça dans là. Ali. Et gars tout temps. Karim. Il peut le dire tout ça. C'est ça. Che! Il y a un malam bene. Karim, sabalisa. Sabali. Karim ne. Fika do ngo che fere ani ke walu bi. E debi ne do. Ne ma dele ka musufu yi no fe ya. Am alhamdulillah ne to me ka furu ko rek law. Mais déjà do yira ka ba ni mi wati do ke ñogon fe abi ñogon kalamo abi ñogon do. Mais o ko no wali ne ma fait mais au moins si moi fait un petit gris enfin non c'est parce qu'il t'a donné c'est parce que l'histoire n'existe pas a jamais bureau gagné on fait sous nucléaire avec mouvement ben gagné on fait ne me sais rien de fait tu vois comment je t'ai pas dit ça vous êtes mon ami d'enfance il y a des c'est terrible même d'où il a mouna hein mais et t'as donné et pardon on se toroli mandé mais walden toro mouna t'a donné OK ah walden toro mandé parce que ballon on se rené pour d'accord hein ne verra nous comment si c'est vrai même là est-ce que à te jaka avec jaka mentalité avec jaka fika ne mo kala muna comment la fait que Dieu ne tient pas je te dis hein avec ça il a dans ça il demso là ça il to comme ça là moi je vais même que na muna ta ton ten to c'est ma première fois de faire ça tu kana magala ça yo na fika na magala et de la ne est là est-ce que c'est la ne est là c'est nous ne pas du tout bonne nous et c'est pas ça et moi me ti e do o be se clique na ne fi to di ka clique na e to comment o même que ne dem sende j'ai fait quoi kana malu ya ne masa voilà ako ko sumu ko e ko ino ya aman clé ami pour to am tan wuri ah c'est pas possible na ça l'air torom même fo i kam na ko l'air torom chéri ko jamante mena koy ile do tumane ne dina fora mo gonya na e biga kina fo etini don imaro fene mai ne ba ngi filla ngone te maladi tamsu ko ba fu ngi filla Karim iti miri Karim don dan ti bikele ni re imaro e ferla ni ma Karim ba ni juga ke namna chéri sabalisa na fara ne banjen chebela e kama ha imaro ma miri e sona ka fikiri wale akenena Karim Ay abana nyene machenta nsabali kancheta penda Khadija ima fam eboloa Khadija fengole bina alvini datu kwa bondala ntefe kine mangame Khadija fengole bina nyela biga nyene mai ebiga nere che tamile tige nyere ka sokono ne kontana kebe na tone ka ai no pena ne tiseka so Khadija fam nya sa fengole bina nyela yoro ni mafia kibi ni ko judi tema yo koi Khadija edu ka hane don aya bana saw Khadija Alvin ni mi date me kabo kumaina ni mi date me kabo kumaina be yesi se ko sangi se Antle ya ba ni mangame asi simo ate amina ndala ko séjour an egolde nyere be nche nega ka to ya me bo so ko me na so pena avec a bijou de di Alvin tu me ai Alvin fem ne afinge jahile fem ne o cheba goro jahile yoro do bali moro del koro ma sega imiri kana muso fe na kana kibo chenye na manda fare bila ala eske venir eske combien kinyi ngake joy ebe bisu da Alvin ma ko fera fare bila wala e fare bila bona la Alvin yoro do bali e pour kirtis chasunguru ba ne e ma de etemiri notirum se ko joli kiye ayaka furug munyi kama ka toro ni nyunu be munyi kama belete yere do te meri wale kana na jiye fara ko e ba to ni mana ko sun ni sungur ban be na ke ne chenye na mata e mo do e kiyere
I chokan la je he. I chokan la je. Awasa. Ni bi ka sunguru bayala. Waleti. Bla. Ni bi ka Alvin ko waleti fesa. Ni bi ka sunguru bayala ni ka hypocrite ni ka jabi yala. Ha? Hey, taba dura. Taba. Taba. Mira. Taba. Waleti taba. Am nyogo eso. Sunguru ba puro de. Bla bi bolo. Fanya wala. Ni ko kuma kan kisa. Kuma temene ana. Ni no kuma na sa suka shuku de nefa. Olo temene so ana. Wala ta bora yefe. Wala ta bora yefe. Nini. Ala ka to ngapo. Me ga kone. Che, a bɛ se ka bɔ ne da la. A bɛ se ka bɔ ne da la. An bɛ bɔ da la mun na? I ka jahiliya de A ka pɛrɛn-pɛrɛnni yɛrɛ filɛ nin ye, a ye n ka kunkolodimi bɛɛ de la. A t'i faga jahili kɔrɔ. Bɔrɔlen sunguruba. E bɛ ne faga o. Bi ne ma dusu. Ni b'i terimuso wele ma han. Fɛn bi ne dɔ b'i ɲɛnama cɛ. N'u tɛ pɔsɔni k'i kɔnɔ k'i faga. N'u ma pɔsɔni k'i kɔnɔ k'i faga Kadija han. N y'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de. N kana wele dɛ. Waleti. Ayi fara ka bɔ dɛ. Walayi fara ka bɔ. Ne bɛ ne faga de. Ne jo t'a la sa. Waleti. Ne bɛ ne faga sa. Lamɛn sa. K'i lamɛn. N taatɔ de filɛ sisan sa. N bɛ Ala deli a kana telimani sɔrɔ. N bɛ nin fura ka jigin ka ni ci ka nin faga. Hali ni nin ye Awa Ji a ka ordonnance kɛ. A b'a ye ka to kuma tɛ Alvin ma. E ka ka. N bila ka bɛ ka la. Alvin. Waleti kana taa sa. Masa. Karim, an ɲɔgɔn lamɛn sa. Karim, I bɛ se ka denni furu mun b'a la? A ta sa. N bɛna conseil kelen d'i ma han. Cɛ, muso furu, muso min b'i fɛ. Hali n'a sɔrɔ I t'a fɛ, o muso de bɛ se ka kɔngɔ muɲu I kama, o bɛ minɔgɔ muɲu I kama. Ni nana dama kasiyɛn sa ne y'a bɛɛ mɛn. I bɛ ka fɔ k'i t'a fɛ. I bɛ taa sɔrɔ e ni bɛ mun fɛ, o tɛ se k'e lafiya. Ne kɔni b'a dɔn n'i ye nin furu walayi nin bɛ gɛlɛya kun I nɔfɛ don dɔ la. A furu sa Karim, han? N'a sɔrɔ musaka ko de don, a fɔ ne ɲɛna. N se ye min ye, ne b'a kɛ. An bɛ taa ni wura ka so, hali n'i ko bibi an bɛ taa ni wura ye den ninnu ka so. N b'a la fɔ n kun nin kan furuko kɔni o ye hɛrɛ de, o ka ɲi. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ furu dilan walayi I ni Ala ka di. Sɔn sa Karim, han? Karim, muso in b'i fɛ sa, e ma ni ɲɛji bɔlen yan. A ma ba taara kuleki nɔfɛ. Sɔn sa. Ne yɛrɛ furula sisan, I bɛ denw sɔrɔ joona. Jeune n'i ye muso furu joona, walayi I t'a nafa dɔn dɛ fo n'i kɔrɔla wagati min na. I ni denw bɛ jeunesse kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sɔn sa Karim. I ka di muso in ye kojugu. N bɛ k'i ba muso furu ma dɛ. Foyi t'a la. A ka jan, a dafalen don. Wajibi ye jɔrɔli ye. Mais e kana jɔrɔ k'anw to yan sa. Ne n'i terikɛ bɛ yan e de kama. N ko e ye ne kɔrɔkɛ terikɛ daga wuli de. I bɛ sara caman ta kalo la. Han? An b'i dɛmɛ sa. E ye ne kɔrɔkɛ de, e ye ne kɔrɔkɛ de ye. Walayi ni jabi tɛ yen e de bɛ yen nɔ. Karim, muso furu sa. Foyi man di k'o bɔ koyi. Han? N'a ko kɛra cogo min na, I b'a fɔ n ɲɛna, a mɛn yan. Hali n'i ko ko ne ka k'i ka balimamuso kuntigi ye, ne bɛ se ka kɛ o se bɛ ne ye bi. N b'a musaka bɛ bɔ, i y'a mɛn yan. Ne taara. Karim, an tun kan ka taa papier ko min na ɲɔgɔn fɛ, est-ce que I bɛna se ka taga bi yan? I t'a to k'a to la siɲɛ kelen. Si t'a to ne ka to la siɲɛ kelen. Ayi, sisan ne y'a faamuya. Comme I kunkolo sufɛlen don, I reposer. Ne yɛrɛ bɛ tɔ ɲɛnabɔ ka na. N'i lafiyara waati min na, I bɛ taa so. I y'a faamuya? I hakili lafiya n terikɛ, a bɛ ɲɛnabɔ sisan, kana jɔrɔ. Pai. E me la Segara ni e busu. Ne ma fɔ nyite yero ngam ɲɔgɔn sɔrɔ kari wana ngme yeri ko. Maye. E wona metanga jide sa. O tele ya sala e mi fɔ ne ma so ono du. Ne ma fɔ nyi be bɔ a. Muna e ma tele ke so ne ma metanga jide. Parce que ba ro de be ba bi le. A kele le be kari wana mo ko shite on. Ma. Ne metanga jide sa ne. Te mo lo ya ere.
fugari. Jɔn fugari i yɛrɛ fugari. Fifi wallahi den kali ye deni nana galon de dana nti ndo mateli ka yere mais nti mo ko mun do kana fo kale to wajimere ko Aminata en Aminata to kuma digne kenyo est-ce de là ko kuma me ko ni Aminata to do bi ñof fait kuma yi galon de tout est préparé c'est un coup j'ignore ça vient de qui mais c'est un coup c'est pas moi e la Iban Karim o man dente do Aminata to ma ko Karima fare be denna wa wal ma ko le bi ga cheni ha nam ne tay to ma ko Karim i wa lo ha Karim fola me chugumna on ti sante clean i ka changer ere de ne ba do mais ala be figa mo ko ko do kalama abe ko do leke ni relater ça kaya ni la ke bi ga munge kene makari mais anya e me figa ne ga lalo mari sisa ne ga nga furusa ki ebe ne furu jay kele kata ledu ta mo ko wede ki bo furu me figa mu fiena Karima abli kungolo la ki ne ma de ali kile kile ne on fait me fa on fa i ga bon asida ko le kati abli kunga ki ne te no fa blé de an ne fifi to ko me wonamna e be boli do Fifi karata sa Oh, Alvin, c'est comment? Ça va? Comment tu dis? Non, t'es tout là. Pasté. Oh, pas faut dire. Alhamdulillah. Bon, pas si bien, n'a pas si bien. Mais Alvin, ne hakilla ni mago be na tanga kuma anga taso aman sigi doron kongo erebe ne la ame dumuni ke don ame nyogola fam doron ateme. Ben, ne hakilla ne wole chi do de kama. Bo chi mu do atise ka nyefo sokolo. Den do lara atise ka nyefo sokolo wala. Okay, nya fam. Voilà. Ba don odongo iku ne wole ko anga nyogoyin. Bonere in la bende ngo me kla kana me nyogoyin chi wero nana done singore ba do kuma do langa chi ukacha. Ben inti nega wallahi ndimini goro de. I know the ne te se ka famia ebe ne wele ere de ne wele kanga nyonwe me be se ka kla ko rendez-vous fo chez tugo iba do kuma do langa chi ube chwangandi bona mata do nyana bodron ke ore bagata la nante quoi ango bete fungo do rebe ne dala ben a ma fi ga chetoro le no bire nta do me fion fin de ke Alvin kungo kabla e dala fo ke toro kasini akeyama ne mo famne Maro, ne be feke yininga o. Ne ko ni muso kono madu. I be se ka a don togo de ko I dendo. Alvin o te se ka don en tant que muso majigi. Ni muso kono madu. I be kono le ke muso mana jigi. Den de be soro ka ta ka den joli ni I joli laje. Ni aw joli u kela kele. O ba ira ita ide. Ben, donc, solution fou est là. Solution fou était là. Au drone de solution. Tiens, ma fille, il va donc. Togo de quelqu'un qui n'aurait qu'à tirer dans la cale économade. Mais dogo ka noro ela togo di ka konomado. Tiens, cale économade et puis qu'on est retardé. Alvin, ne ba do e chemiere. Muso ki to ayere ma. Kana noro ela kwa konomado wako eta de Alvin itemeto blue na kongo de Ben chema na kamfo da basa mais I know yoro ite mo go sebe do mo ko baka a sebe na chief bi joko go mais et puis ni bonne nouvelle de ne ta do be ka joromina na ko ki taide tu as déjà l'argent warbi ku ngaba au problème moro no Ben e be ganyina fen kele ne kokwa eta kalama ko ne chefurule ne ya ne be ni foro jumesa min na kale join jo me se ka danna mais muso yere join ne est ce que ne ba do ne be tabara yoro la ben ala che dabenis no ko tini ne te se ka baraka nyema non ama no mais est ce que ne be muso ndo bon ajila ali bon yi abseka ke ba do abseka ke tado yeah atoko era kungolo be manyanga misa wallet de do wallahi ni fen ni misabe ni la ni ba ko ni ko sabe la sa ko atoko ko
ko a tɔgɔ ye di? A tɔgɔ de ye Walɛti. J'espère que i muso terimuso in tɛ kɔni. O de don kɛ Ben. Donc ne tun bɛ fɛ I ka ɲɛ ne yɛrɛ ma wallahi ni solution bɛ nin na. Alvin. Bismillah. Karamɔgɔ salam alaikum. Walaikum salam. Ne balimamuso ka kɛnɛ? Alhamdulillah. Amba. Ne ko karamɔgɔ I ɲinana ne quoi? N b'a fɛ ka fili dɔɔni dɛ. Fifi de don. Muso min nan'i fɛ yan don dɔ la. N bɛ fɛ ka cɛ dɔ karaba ka ɲugu kɛ n fɛ walasa ka se ka n furu. N hakili b'a la. F'i ko k'i bɛ taa ka na ni wari ye. A kɛra fama ye dɛ. Baasi t'i la? Alhamdulillah. Amba. O kuma a fura ma a ko ɲɛnabɔ de wa walima a kɛra cogo? A fura ka ɲi yɛrɛ de karamɔgɔ. A ye mago ɲɛnabɔ yɛrɛ. O diyara n ye. I kɔni b'a dɔn an karamɔgɔ kɔni fɛn min ka d'an tulo la o de ye k'a fɔ ko an ye baara dɔ kɛ a baara ɲɛna. Sisan karamɔgɔ ne seri ma mun na. N bɛ fɛ k'i ɲininka de sisan. N'a lakarina b'i bolo an k'a ko dabila pewu. Sisan nɔ cɛ in man di ne ye yɛrɛ de. N'i y'a ye n bɛ girin yɛrɛ ma de walayi. N t'a dɔn fɛn bɛ yen. Ne balimamuso o gɛrɛla sa dɛ. Karamɔgɔ. A lakarila? Awɔ. N'o ne ka fura in d'e ma ne y'a f'e ye n ko fura min don fura gansan tɛ. N'i b'a dɔn I t'i cɛ in fɛ sɛbɛ yɛrɛ la kan'a fura minɛ. N'i b'a dɔn I t'i cɛ in fɛ furu la I kan'a fura minɛ. E b'a fɔ k'e b'a fɛ furu la? Awɔ. Ne y'a f'e ye n ko fura min don n ko hali ni I taara dumuni kɛ ɲama na n ko ni ɲinɛ min y'a dun n ko ɲinɛ bɛ jarabi e la. Ne m'a f'e ye ten wa? Cɛ n'o karamɔgɔ. E ko Ala ye sa fɔlɔ ne tun ma 10,000 de d'e ma. A lajɛ I k'a lakarina de n b'a kɛ wari kɛ 20,000 ye k'a d'i ma. Ne balimamuso e ma fɛn dɔ faamu koyi. Diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fɛn min ka d'a ye o de ye wari ye. Nka nin fura in lakarilan yɛrɛ de tɛ yen. Hali ne yɛrɛ ye kalan kɛ n karamɔgɔ min bolo o ma lakarilan di ne ma. A ka haramu. E yɛrɛ tɛ karamɔgɔ ɲuman ye sɛbɛ la o. E bɛ se ka fura di mɔgɔ ma cogo di k'o t'o lakarina di mɔgɔ ma? I ye n tɔɲɔ dɛ. N'i ma n tɔɲɔ n ye nkalon tigɛ walayi bila I ye n tɔɲɔ. N tɛ yafa I ma. A karamɔgɔ lankolon de bɛ mɔgɔw sɛgɛn tantɔ. Ka fura di mɔgɔ ma k'a lakarila ten bilen sigi ka kɛ ne. Ne balimamuso ne de ye e wele ka na yan wa walima e yɛrɛ de m'i sen ta k'i sen b'i kɔnɔkɔrɔ ka na ne ka du kɔnɔ yan. Ne ye sen bɔ kɔlɔ ka na ne ka du kɔnɔ ne man ka wari de d'e ma. Ayiwa ne si ka kɔrɔ n'i ta ye ko fɛn ka kɔrɔ ni fɛn ye ka na ne dɔgɔya n ka du kɔnɔ yan dɛ n'i ye n dɔgɔya n'i ma n tɛgɛ su n jɛla I k'a fɔ n tɛ. A karamɔgɔ lankolon de ye mɔgɔ sɛgɛn ta ka mɔgɔw ka wariw minɛ k'a dun. Ne de ye jagoya ne ka ne ka fura minɛ wa? Bɔ n ka du kɔnɔ ne ni n dusu ka bɔ. E k'i bɔ I la sa karamɔgɔ lankolon I sigi yan. Fɛn min e kunna jala e ye muso ye bilahi ni cɛ o cɛ ye nin fɔ ma n bɛ n tɛgɛ su a ɲɛ la. Baataraden ɲɛda I ko salati ko ji. I to a ɲɔgɔn wɛrɛ ne de ye ci k'e ka na yan wa? E yɛrɛ m'a fɔ ko ka cɛ minɛ fura d'i ma wa? Ayiwa I ni nin cɛ tɛ pigi ni pelo ye dɛ bilahi n'a b'i fura a b'i faga bilahi. A b'i bolo yen. I ye ne wele waati min na o y'a sɔrɔ ne ɲɛ gannen bɛ ci dɔ la quoi. Mais comme I ye n teri ye n tɛ se ka n banga n'i ka welekan jaabi. O de la ne kun nana quoi. N'a tɛ kɛ baasi ye ne bɛ siran ɲini quoi. Ne tun bɛ fɛ k'a f'i ye de c'est-à-dire ni solution b'a la I ka solution de fɔ. Cɛ Alvin solution foyi tɛ nin na. I bɛ muso de kɔnɔ n'a jiginna den joli bɛ lajɛ ka e joli lajɛ n'a kɛla kelen ye o b'a yira I den don a banna. E bɛ ne dɔn ne b'e dɔn. Moi je sais tu es capable de tout. I bɛ sɔn mun ma I tɛ sɔn mun ma ne b'a dɔn. Alvin n bɛ ka min f'i ye I tɛ k'a fɔ ma n ko ci de bɛ n bolo cɛ maa kelen fa t'a la ye koyi. Ne y'o bɛɛ lajɛlen faamuya sa bɛɛ n'a jateminɛ sa cɛ I terikɛ de totɔ filɛ ne kun balan na a kɛ Ala kama solution dɔ ɲini. N y'i ka kuma fɔ mais kɔfɛ an bɛ nin kuma dilan quoi ne bɛna fɔlɔ. Non cɛ ni walɛti fana ye den qualité jumɛn ye muso de sen bɛ fan bɛɛ fɛ I bɛ taa kɔnɔ ta fan bɛɛ. Cɛ Bamakɔ n'i ma siran musomaninw ɲɛ quoi a bɛɛ ni Ala cɛ I kana siran hali mɛlɛkɛ mana na kana siran quoi. Non je ne peux pas comprendre ça là quoi.
mais Jabi, moi, il parle là, ça. Ouais. Non, complet, il toro. Merci. Wakati do temena complet kumanere. Il do fini be ku fini chéri jini nuko lu chéri lol doron ko ngade. Al ni chorba ku self fini sa ik ma do doron ik mi tadi mogoma. Kuma do lebe kashikita do. Me ala je imo do ni mine sa. Bam. Mayra yakli kadida. Al se yakli bo kunna. Yakli te bawo we. Dem sene wati ko dede. Fana chim. Ouais. Comme la wati do. Fana chim. E ma me bama non ko kuma se balti karaba. Oui, tiens. D'accord. Merci. Merci. Masi balti karaba. Fembe na wati de do. O kon ne do ne. E waro fini ko e plaisir de. Ko se ve. D'accord. Am se ga do nige. Problème tala. Bamu. Ah Jabi. Mais bamu katara furu la. Est-ce que o konu nun kadi e ya? Iyo kad nere. Nere ko mi fega projet ndo wili. Aha. C'est vrai là. Wadi nega furu do be. Ne famana ga sele. O nasoro la akadi am taka boy. No yoro jari. O tumana baga min kadi. Ami o sanko blay. Ibi se ko lu entretien kay mo. Problème fo itala kad nere de. Kadi. Avec un projet là. Ni la fiera wakati mna dron. Ibi sinke amba ko. D'accord. Yoro ne ko nga famille la. Ngo am dominer ko bi bita soro le fen no mani e quoi. Kadne e won balon depuis ne fitini. Fem sani no malal kadne. N'est-ce pas? D'accord. Ere kum te son pour la trama. Nagli bala oui. Karim. Oui, monsieur Jabi. Et à 2 minutes. Non. C'est pas grave, c'est pas grave. Eh Fifi. Fifi. Oh, ma Karim la 2 minutes. Karim. Oui. Il faut. C'est un peu ça. D'accord, on a donné. Alors, Baumou. C'est bon. Tout le monde dit à la N'est-ce pas? Ah. Et il n'est pas comme ça. On n'a pas besoin de me dire. C'est tout. Karim. Monsieur Jabi. Mon ami là. Je sais pas, bureau fait parfois. Il y a qui est au con pour essayer d'anticiper certains problèmes. Bah, je continue. Non, ça va. Confirme comment il est. Ça va? Voilà, ça va. D'accord. Karim. Oui, monsieur Jabi. Mais c'est bien, c'est que Bachifou est là? Oui, ça va. Ça va. Mais tu vois, non, ni moi, mais réfléchis. Tu sais qu'il y a d'autres formes. C'est juste ça. D'accord. Comment on va donner comme ça? Jabi. C'était non, Igoro. Non, il va faire sur rentrer là, tu fais la même fois. Mais avec famille. Et Karim. Et Nicolas là. Il est à bureau là. Il voit là-bas, nous avons barre fond kera. Il va bien résumer. On a livré là. On va contrôler. Kadaka, en forme, on a contrôler le gars. Bon, tout le monde là, ni tout le monde contrôler le gars. Aga usa baragarom. C'est vrai. Il y a famille. D'accord, c'est vrai, pas de problème. D'accord. Dès que nous libéré là, voilà, je ferai le contrôle, Inch'Allah. D'accord. Ah, comment combien ne rêve pas reposer donne. Il fallait. Ne fera. Ok. C'était jumelé. Bon, mais quand
Assalamu alaikum. Karamɔgɔ. Ah, wa alaikum salam. Ya kene? Basu ete. Alhamdulillah. Amba karamɔgɔ. Ni y'a ye ni seli ma bi. A ma juguya. Ne ni muso dɔ de bɛ ɲɔgɔn na. N maloyala video dɔ de b'a kun. A bɛ ka yala n'o de ye. A kalekan do ko fɔ a kan lebu n'o video ye. Ne dun ye ko in jate minɛ. Ni n ko n bɛ ko in sama ka taa n'a ye fanga kunda a da man di n na. Bon musow ka ko filɛ ni I maloyala fɛn b'u bolo ni m'i togo dɔn o b'a bila. Fɛn min dun b'a bolo nin ye n'a ye nin bila a bɛ ne mako sa kosɛbɛ dɛ. K'a d'a kan ne ye dɔgɔtɔrɔ de. Jamana in maaw bɛɛ ka danaya dalen bɛ ne kan. Ni video in mana bila ni nin yela ɲɛw fɛ a video in bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ caman don ne ka baara la. Wa a bɛ kɛ sababu ye ka da caman datugu ne ye n ka baara in sira kan. Hali jɔyɔrɔw bɛ jɔyɔrɔw la n kan ka minnu sɔrɔ don n'a nataw la olu si tɛna sɔrɔ. O kama n ko n bɛna sa ka n jigi kɛ Ala ye. Ka n jigi kɛ kira ye ka tila ka n jigi k'i ye I ka se ka ɲɛ ma ko la. A diyara n ye. Ne balimakɛ I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Ben. Ben. I y'a fɔ cogoya min na ni I lebu bɛ maa dɔ kun musolamɔgɔ don wa? Awɔ musolamɔgɔ don. Olu ka lebu mara ma nɔgɔn. Nka nin tɛ baasi ye. Baaraw bɛ yen n'an y'o baaraw kɛ o b'a hakili pan a kunna hakili tɛ jigin a la fiyewu. Nka ga b'a la dɛ. O y'a jumɛn ye? An kɔni bɛ se k'a baara kɛ a hakili bɛ pan a kunna hakili tɛ jigin a la fiyewu k'i lebu bila maaw k'a ye. Nka I fana bɛ kɛ maa ye maa min kana n'a tɔɔrɔ I kana n'a degun a ka ko foyi la. O dɔrɔn de b'a to hakili bɛ jigin a la. Ni n ko I kana n'a tɔɔrɔ o de I kana don a gasi la. O hakɛ dɔrɔn de bɛ se k'o baara tiɲɛ. N'i y'o ko kɛcogo la n'an y'a baara kɛ ten a ka ca Ala fɛ I lebu in bɛ tunu a la don dɔ la a t'a ye bilen yɛrɛ. N nakun yɛrɛ ye o de ye ka se k'a tunu a la a yɛrɛ kana na se k'a ye fiyewu. Nin tɛ baasi ye. I komi I ko ten an b'a labɛnw labɛn a tɛ n'a fɔ k'a bɛ girin ka kɛ ten an b'a kow kɛ dɔɔni dɔɔni fo ka n'a kɛ a bɛna ɲinɛ a kɔ pepewu. N y'a faamu. I bɛ donbolo dɔ di an b'a baaraw kunfɔlɔw daminɛ. Ni wari ko don o t'an tiɲɛ. A ka se ka ɲɛnabɔ dɔrɔn ne lebu in kana na se ka ye maaw fɛ. O kɔni o banna pewu o banna pewu. I komi n bɔtɔ don ni nin de bɔra I b'o minɛ fɔlɔ ni t'i sara ye dɛ ni tɛ foyi ye nin ko la I ka nin minɛ ka nin bila I kun n'a ko fana sera ka ɲɛnabɔ ni min bɔra la e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ wariko la I fana b'o langali. N'Ala sɔnna Ben tɛ? Ben don. Alhamdulillah. N'Ala sɔnna ma n bɛ n ka kɛtaw kɛ n'o fana wolola min na an bɛ n'o fɔ ɲɔgɔn ye jamana in kɔnɔ yan. Inshallah. N'Ala sɔnna. N bɛ sira ɲini o de kun. Sira b'i bolo. Baasi tɛ. Ɲɛ bɛ cogo di san dɛ I yɛrɛ ma fɛn fɔ n ɲɛna tuguni dɛ I b'a dɔn ne ye kuma in f'i ɲɛna o don kɔni m'a dɔn kuma in ma don I tulo fɛ an min ye mɔgɔ ɲɛnamaba de muso furuta ɲɛnama yɛrɛ de don walayi muso bɛɛ de bɛ kariya ka nin kɛ ka nin nɔfɛ fo so kɔnɔ I ka patron fɛ yen ne kɔni b'a dɔn Ami a taara I kana to a ka tile la dɛ n'i y'a f'i ɲɛna fɛnɛ ni musaka ko don ne bɛ yan I kama walayi ne kɔrɔkɛ terikɛ de ye a baden terikɛ de ye ne tɛ se k'i ye gɛlɛya dɔ kɔnɔ ko n b'i to yen nɔ ni wari ko don a fɔ ne ɲɛna ne b'a jɔ n'a fɛn bɛɛ ye kana na foyi kɛ Ami ye muso furuta ɲuman yɛrɛ de muso min bɛ nin kɛ tantɔ n'i y'a furu I bɛ lafiya dɛ ou a b'e kɔnɔ ko cɛgana ye min na